TV Anwar Flebo anga foli be aw ye aw ka bisimila aw ka dɔn kibaru o kɛnɛ kan. Ale Sheikh Sufi Bilal Jallo ni ale sufidenw karamɔgɔ ba ye a bɛ tagama sira kan k'i kunda Gabon kan a jɔra Côte d'Ivoire kaw fɛ n'o ye Abidjan n'o ye Faba ye. Mogadishu maa 28 olu de sara maa 43 olu jiginna waati min muguciba dɔ kɔni nana kɛ ni a kɛra mobile de kɔnɔna na wa ka tila ka muguci fana kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mogadishu n'o ye Faba yɛrɛ kɔnɔna na. Dulanci nasiraw fɛ équipe donna mun kɔni nata tulon na kosɛbɛ n'o ye quart de finale ye dɔw bɔra tulon na an bɛ don min komi bi n'o ye Gabon 2017 ye ni y'a bakurubaw ye an b'a d'aw ma détail la TV Anwar sanfɛ. Sheikh Sufi Bilal Jallo a bɛ tagama sira kan an bɛ don min komi bi a bɛ Abidjan kaw fɛ n'o ye Côte d'Ivoire Faba ye sɔgɔmada in na a taara bɔ fɛn min ye ambassadeur Ousmane Aga Rissa n'o ye Mali lasigiden ye Côte d'Ivoire kaw fɛ u ka sécurité de défense maaw fo ka taa se Côte d'Ivoire maa caman ma a taara foli bila tɛnɛ a bɛna wuli k'i kunda Gabon kan kɛrɛnkɛrɛnna Libreville sufi kalanden mun bɛ olu ye wele bila ma walasa a kana wajulu belebele ka kɛ Gabonkaw fɛ a bɛ boli min kan o ye sufiya ye. Kunu député musow n'o ye silamɛ musow ye u y'u ka ɲɔgɔn ye wɔɔrɔnan kɛ a kɛra Bamako Centre International de Conférence de Bamako la an ka filɛ. Baara mun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye tako 12 na jɛkulu fɛ an ko mun ma Organisation Internationale de la Coopération Islamique a daminɛra an ka Faba kɔnɔ n'i y'a lajɛ u ka ɲɔgɔn ye ba yɛrɛ a kan ka sigi sen ka jumado ani sibirido n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 27 ma ani janvier kalo tile 28 san 2017 musow n'olu ye wasadenw ye jamana 54 tɔgɔ la olu nana u ka ɲɔgɔn ye ba dayɛlɛ kunu i b'a ye k'a fɔ Centre International de Conférence de Bamako kɔnɔ n'o ye CICB nin tun ye olu ka sigi wɔɔrɔnan de muso minnu bɛ yen n'i y'a ta ka lajɛ n'olu ye denbaw ye u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnla ka denw ladamu ka denw kalan ka maaw la faamuya walasa bamanci minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ n'olu bɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ bi diɲɛ kɔnɔ olu kɛlɛli la. ɲɔgɔnye mu nana boloda an ka Faba kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ a ɲɔgɔnye i b'a ye k'a fɔ maa caman de bɔra ka ye a kɛnɛ kan wa u ka baara taabolo ɲan'u bolo kosɛbɛ. Mogadishu maa 28 olu sara maa 43 kɛra maa jogitaw ye kuma min mugu belebele nana ci min kɛra mobile de kɔnɔ ka fara kan fana muguciw fana nana kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mogadishu Faba yɛrɛ kɔnɔna na. Somali jamana kɔnɔ bingani wale dɔ nana kɛ sɔgɔmada joona fɛ mobili dɔ u y'a fa mugu jugu la ka don n'a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka dunanjigiso mun bɛ yen ni an kama hôtel Daya le hôtel Daya in n'i y'a ta ka lajɛ politiki maaw de bɛ taa yen ka caya o fana bɔlen kɔfɛ a n'u ka bulonba maaw dagayɔrɔ ma jan fo ka taa se jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ ma maa caman n'olu ye u ka kɛlɛkɛden cɛw ye olu donna ni bamanci ninnu kama dunanjigiso in kɔnɔ u nana mugu ci ɲɔgɔn na kuma mun nana fɔ lakana tigilamaw fɛ a yira k'a fɔ dɛmɛbagaw nana lakana tigilamaw n'o ye polisiw ye olu fana nana kunnafonidilaw caman de fana nana kana kunnafoniw ɲini kuma mun nana fɔ o wagati a yira k'a fɔ mugujugu filanan o fana nana ci a kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛra u ni la kunnafoni mun sɔrɔla a yira k'a fɔ maa 28 olu de bɔnɛra u ni la maa 43 olu joginna a yira k'a fɔ o maa 43 la kunnafonidilaw dɔ fana joginna maa 4 n'o ye kunnafonidilaw ye a yira k'a fɔ olu fana joginna kuma mun nana fɔ lakana tigilamaw fɛ ale y'a yira k'a fɔ bamanci fila n'o ye Shebabu maaw ye ale yɛrɛ y'o fa a yira k'a fɔ Shebabu olu kɛlen don k'u fara Al-Qaïda maaw de kan olu de y'a yira k'a fɔ ko ni bingani wale in k'u y'o kɛ sabula u y'a sɛbɛnciya subahana mansinw sanfɛ u ka compte Instagram sanfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Faransi u ka politique tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko gauche u ka maa fila fɔlɔ min bɛ ni kala taara u ye olu maa fila u ye fasafasi kɛ kunu sani kala ta o cɛ. Kuma falenfalen Manuel Valls Benoît Hamon tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛnbaliya daminɛna kuma laban min bɛ tali kɛ ni maa fila ka ɲɔgɔn ye la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ayiwa bɛn ma kɛ kuma kelen dɔrɔn de ka kuma caman fɔ fɛn min bɛ tali kɛ diɲɛ sɔrɔ kan ani diinɛ kumaw fo ka taa se baarako kumaw ma o kumaw fɔra fo ka taa se a dan na u ɲininkali min kɛra ni kelen cira kelen bɛ sɔn ka tugu kelen nɔfɛ u fila si ma sɔn ka jaabi di
o ɲiningali na o kɔfɛ ni débat ni ɲɔgɔn ye min ye tali kɛ heure 2 bɔɲɔgɔnko la ɲɔgɔn ye jaabi bi kalatabaw de bolo dimanche. François Fillon ale ye parti politique min bɛ n'a bɛ wele ko o droite olu ka cɛbo ye an bɛ don min komi bi kiiri tigilamaw bɛ a nɔfɛ ka sababuya kɛ a furumuso ko a n'o yera faso nafolo suɲɛni na o de kama fɛn min ye kiiribulon maaw olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw olu kɛ. Ni kɔrɔfɔ min ni an y'a sɛma ka bɔ journal de Canard enchaîné kɔnɔ maa min o ɲɛsinnen bɛ jamana ko wari ko o sɛgɛsɛgɛli ma a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda sɛgɛsɛgɛli minnu y'a jira k'a fɔ ko jamana nafolo dɔw olu détournelen don sɛgɛsɛgɛli no maa min yɛrɛ la sa o de ye Penelope Fillon ne ale ye François Fillon ale ka maa sugandilen ye a jirala k'a fɔ ko yalima euro wari 100,000 ko yalima a ye o wari de sɔrɔ k'a to baara la a cɛ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ a tɛ baara in yɛrɛ kɛla i n'a fɔ baara in a kan ka kɛ cogo min na. François Fillon kɔni a y'a jira k'a fɔ a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ko nin ye mankutu de ye mankutu minnu o dabɔra k'ale kuma tiɲɛ k'ale ka images ko o nɔgɔ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ jamana fanba bɛɛ o sɔnnen don a ye kosɛbɛ wa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu n'o sugantilen don sɛgɛsɛgɛli ninnu kama ko u ka teliya joona ka na u kana ale yɛrɛ dayɔrɔ kuma ko o lamɛn. An bɛ bɔ Faransi an bɛ taa Amérique jamana kɔnɔ Amérique ka jamana ɲɛmaa kura n'o ye Donald Trump ye an bɛ don min komi bi a ye sɛbɛn kura bɔ k'a bin ka bolonɔ bila la ka yira k'a fɔ France Amérique ani Mexique ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka kogo do kɔni wuli u ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma fɔra cogo min na a y'a bɔ a sira fɛ Amérique jamana ɲɛmaa kura a ye layidu mun ta k'a to kalafili laɲiniw na a y'o bɔ a sira fɛ sabula kunu a ye bolonɔ bila sɛbɛnna mun bɛ tali kɛ ka kogo jɔ Mexique ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ a kogo in n'i y'a janya ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 302 ɲɔgɔnna la nin ko in na a ma diya Mexique jamana ɲɛmaa ye n'o ye Enrique Pena Nieto ye sabula ale y'a yira k'a fɔ nin ko in na a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya wuli jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ Mexique olu tɛna nafolo bɔ walasa ka se ka nin kogo in jɔ cogo min na walasa Amérique yɛrɛ ka se ka nin kogo in jɔ fo u ka congrès n'olu maaw jɛra ni a ye u ka san nafolo musaka mun kan ka don ka san da fɛ n'u y'a don o kɔnɔ kogo in bɛ jɔ nka n'u ma don o da fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kogo in jɔli a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Chili gɛlɛya belebele y'u sɔrɔ u ka kungo kɔnɔna kɔni tasuma belebele de wulilen bɛ a kɔnɔ an bɛ don min komi bi o kama u ka jamanaw faralen ɲɔgɔn kan walasa gɛlɛya min filɛ nin ye ka siri lasɔrɔ u bɛ se ka dankari kɛ a la cogoya min. Adamadenw wo baganw wo a bɛɛ de bolila tasuma ɲɛ sabula tasuma in a ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ Chili kungo kɔnɔnaw la n'i y'a jateminɛ sow caman olu jenina wa a yirala k'a fɔ hectare caman tasuma ye olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u ka pompier maaw n'o ye tasuma fagalanw ye olu nana ka bɔ u dafɛ jamanaw caman na kɛrɛnkɛrɛnla Faransikaw olu yɛrɛ nana walasa tasuma in kana se ka taa ka dan kɛ n'i y'a jateminɛ maa minnu nana ka na tasuma in fa u sera ka tasuma in fa koyi nka i b'a ye k'a fɔ a ye yɔrɔ caman de jeni hali pankuru olu fana farala u kan olu tun bɛ ji ta cogo min na u b'a ta ten ka taa bɔ tasuma in kan Chili jamana ɲɛmaa an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni ale ye muso ye ale yɛrɛ bɔra a ka pankuru la ka t'i ɲɛ da ko in kan k'a lajɛ a yɛrɛ ɲɛkisɛ la a ye tiɲɛni mun kɛ ka se k'o dɔn. Lanci nasiraw fɛ kunun ko Egypte ale ye Ghana minɛ ka a dasi 1 ani kanangolo hali n'a y'a sɔrɔ Egypte ani Ghana olu fila bɛɛ lajɛlen tɛmɛna u ma Mali ani Uganda ka jaabiw kɔni kɔnɔ Mali Uganda olu tilala ɲɔgɔn na 1 ani 1 Uganda ani Mali olu bɔra tulon na Egypte ani Ghana olu kɔni na to o tulon na. Mohamed Salah ale de bɛɛ lajɛlen na wuli Port Gentil sabula n'i y'a jateminɛ a ye dulan dɔ sɔrɔ sanga 10 yɛrɛ kɔnɔna la a ye dulan in bayɛlɛma k'a kɛ cɛlu ye 1 ani kanangolo ka taa Egypte kanu na Black Star n'o ye Ghana jamanadenw ye olu nana dulan minɛ k'a k'u ta ye u nana fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nka filiw donna u ka kow caman na fo ka taa fɔ Armeti ale ye dulan dɔ sɔrɔ sanga 40 na sani an ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la nka a ma se k'a bayɛlɛma a dulan in a ma se ka Ella Dari jɔrɔ sabula ale de Egypte jɔkɔlɔsiba ye n'i y'a jateminɛ Ghana i b'a ye k'a fɔ u ka jala sigibaga n'o ye Asamoah Gyan ale bɔra ka sababu k'a jogina sani an ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la an taalen sɛgɛn lafiɲɛbɔ la an seginnen ka na dulanci tora o kan 1 ani kanangolo ka taa Egypte kanu na o bɔlen kɔfɛ dulanci filanan mun o kulu 1 kɔnɔ o tun bɛ tali kɛ Mali ani Uganda la
ni jamana fila nu bɛɛ lajɛlen dɛsɛra ɲɔgɔn na kelen ani kelen ka taa jamana fila bɛɛ kanu na nka n'i ye dulanci kɛnɛ ta k'a lajɛ n'o ye stade OIM ye dulanci kɛnɛ tun ɲiginnen don k'a sababu kɛ san de nana sani dulanci yɛrɛ daminɛ cɛ o de kɛra sababu ye tɔn fila ninnu u bɛ se mun na u ma se k'a bɛɛ lajɛlen yira nka n'i ye dulan in ta k'a lajɛ wagati min na dulanci bɛ sen na ni dulancilaw nana dulan minɛ u mana se ji ma i b'a ye k'a fɔ dulan tɛ taa yɔrɔ la Uganda olu de fɔlɔla ka cɛlu lama Faruk Miya ale de y'a lama a kɛra i b'a ye k'a fɔ sanga 70nan kɔnɔna la kabiri o kɛra i b'a ye k'a fɔ samata sɛgɛw n'o ye Mali ye olu ye ko bɛɛ kɛ u bɛ se ka cɛlu in ji bɔ cogo min na fo ka na se i b'a ye k'a fɔ sanga damadɔni ma u ma se ka cɛlu don o de senfɛ u nana lajɛ i b'a ye k'a fɔ ka dolancila mun bɛ yen n'o Yves Bissouma ye ale bɛ dolanci li la faransikaw fɛ yen ale nana dolan dɔ sɔrɔ n'o ye ci babaw ye a nana da k'a dasi dolan a bɛ t'i da cɛlu la kelen ani kelen ka taa i b'a ye k'a fɔ jamana fila bɛɛ kanu na a ye dolan mun sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ani cɛlu ni ɲɔgɔn cɛ mètre 30 o de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ kabiri o kɛra i b'a ye k'a fɔ Mali u nana cɛlu in ji bɔ nka Mali tun ka laɲini ye mun ye o ma se ka sɔrɔ n'o ye hali sebaya kelen u ka se k'o sɔrɔ Uganda kan Uganda mun n'o ale yɛrɛ tun sen bɔra tolon na kan Gabon 2017 équipe mun qualifiera olu donnen don mun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la an ka jɛ ka olu filɛ tile fila sɛgɛnlafiɲɛbɔ tɛmɛnen kɔfɛ janvier kalo tile 28 san 2017 Libreville n'o ye Gabon faba ye Burkina Faso ale mun kɛra kulu fɔlɔ n'o ye groupe A ye olu ka jamana fɔlɔ ye mun y'a yɛrɛ sɔrɔ quart de finale kɛnɛ kan olu ni Tunisie olu mun ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ kulu filanan kɛnɛ kan n'o ye groupe B ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 17 n'o dala gosira Senegal olu mun kɛra kulu filanan olu ka premier n'o ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye groupe B olu ni Cameroun n'olu kɛra kulu fɔlɔ groupe A olu ka jɔyɔrɔ filanan olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Franceville nɛgɛ kaɲa 20 wagati o dugujɛ ka bɛn janvier kalo tile 29 ma RDC Congo olu mun kɛra i b'a ye k'a fɔ jamana fɔlɔ ye poule C kɔnɔ n'o ye kulu sabanan ye olu ni Ghana olu mun ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ groupe D kɔnɔna la olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ OIM mara la nɛgɛ kaɲa 17 n'o dala gosira Egypte olu mun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ groupe D kɔnɔ olu ni Maroc o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc kɛra jɔyɔrɔ fila ye groupe C kɔnɔ o dolanciw o bɛna kɛ Port-Gentil nɛgɛ kaɲa 20 wagati n'i y'a jateminɛ an ko mun ma ko demi-finale o bɛna kɛ février kalo tile fɔlɔ ani février kalo tile fila n'i y'a jateminɛ jɔyɔrɔ sabanan kɛlɛ n'o ye 3e place ye o bɛna kɛ février kalo tile 4 nka finale ba yɛrɛ o bɛna boloda février kalo tile 5 san 2017 TV Anwar filɛbaw nin de tun y'aw ka dɔn kibaru ye groupe de communication réseau Salam ale sanfɛ an bɛ kan bɛɛ da aw ye ka foli ɲɛsin Abidjan kaw ma ani Libreville kaw mun bɛ ka an filɛ TV Anwar sanfɛ